Falai, Guinée-Bissau, Amitai. Coup d'état mingara kunungo Guinée-Bissau Falai, en famana kan coup d'état nyonyi. Ngayano che, ame Guinée-Bissau, dugumino, jamanamino, amofo mauye. Falai farafina kwaji anfamu mbe no tume Portugal ka mara konnana, apme fa bema ko Guinée. A bere tuye Guinée. Munu yuga yerama horonya ta ka kenu ga faba yo ulu folo o kara la Guinée Conakry ulu Conakry fara utaka Bissau kaw ulu utaka Equatorial kelengele togo mina ye Guinée feve a be sumba e Guinée ba kelendi mi ye Guinée Bissau falai a togo yere République de Guinée Bissau jamana do mi me farafina en fanfe bolo fanfe ani Sénégal be danjebo ani la Guinée Conakry be danjebo kata worodugu yan fanfɛ min ye kɔgɔjiba min n'a fɔ ma ko Océan Atlantique a faba ka suru o la kosɛbɛ faba in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Bissau min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya u y'o sɔrɔ san 1973 o septembre kalo tile 24 u lakodɔnna jamana fɔlɔ min fɛ o kɛra Portugal ye min yɛrɛ y'u mara san 1974 u lakodɔnna o fɛ fala ye nga u ye kɛlɛ kɛ dɛ Guinée-Bissau ye ni Cap Vert tun ye kelen fala ye u ka parti politique min tun bɛ a tun bɛ fɔ ma sa ko PAGC a kun kɛkun kun ye min ye Guinée-Bissau ni Cap Vert u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ jamana kelen ye Guinée-Bissau kaw fɛ yen kan min bɛ fɔ portugais do nga u bɛ wari min dun CFA min ni faransi b'a kɔfɛ u b'o dun politiki baara hukumu kɔnɔna na Guinée-Bissau kaw fɛ yen fala ye kabini ala ye jamana in da a ma basigi coup d'état kɔni o kɛra olu taala ye Guinée-Bissau kaw fɛ yen min ye jamana ye waati bɛɛ ani degun bɛ ɲɔgɔn na sabula dɔrɔgu tɛmɛyɔrɔ belebele do jamana maa caman bɛ yen maa mafalen caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔrɔgu ko de la kunungo fala ye min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 bɛ tɛmɛ pɔn ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma bɔlɔlɔ sira fɛ an y'a ye k'a fɔ ko Guinée-Bissau kaw fɛ yen k'u ko ko fangadaraki kɛra fala ye fangadaraki ma kɛ kojugu ye dɛ fangadaraki lasira maa min yɛrɛ fɛ ko fangadaraki dɛ a fɔra ko fangadaraki kɛra ale yɛrɛ de la n'o ye jamanakuntigi ye ale de y'a ka telefɔni ta k'a fɔ kunnafonidi gafesow ye k'a fɔ télévision sow ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ale minɛna fala ye u ma da ale minɛli ma dɛ a ka wolomasiri tabaw ka minisiri a ka chef d'état-major a ka minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ko u n'u n'ale bɛɛ lajɛlen minɛna ko nka ko foyi ma kɛ maa si la bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye maaw sigara kuma in na sabula kuma jatigindaw ka ca nka taalen ɲɛfɛ a tilara ka bɔ tuguni k'a fɔ tuguni faransi kunnafonidi gafe dɔw la k'ale ka kɛnɛ koyi ko nka k'a minɛlen don maaw ko nin ye coup d'état sugu jumɛn ye sisan nka hakili jagabaw fo ka taa se su araba kunjɔ ma fala ye o ye mun yira an na o ye k'a fɔ sɔrɔdasi kulu dɔw bɔra u ko k'u ka armée de terre o fana ye général ye o y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye frontière datugu kalata baara min bɛ sen na k'o dulonnen don min y'u ka sariya suma ye k'o dulonnen wa ko min ye jamana fan bɛɛ lajɛlen datugulen don ko fo ka taa se waati ma basigi min bɛ na sɔgɔmada in na tuguni Umaru Sisoko Anbalo a ka telefɔni b'a bolo fala ye ale de bɛ maaw wele jamanakuntigiw wele jagokɛlaw wele a ka parti maaw wele k'a f'u ye k'u k'u hakili sigi u ka baara kɛ tɔw maaw k'u ka t'u ka ciw la min ye ale ye ko degun t'a kan fosi t'a ale ka fala ye ko a lafiyalen don a nin na ko wa ko min ye ko degun ye ko t'ale kan maaw commencera ka siga fala ye kamalen delila ka coup d'état wɛrɛ k'a yɛrɛ la aw ma b'o kalama o a ye assemblée nationale ci yaasa olu kana taa u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a cɛ ka bɔ yen sabula a ka mandat banna a mɛnna o a tɛ fɛ ka wuli de o la sa a ka sɔrɔ ka na bɔforola kuma daminɛ ni CEDEAO maaw ye o kɔfɛ o bɔtɔ Irisi ale yɛrɛ de tun y'a sɛbɛn k'a muso k'a ma k'a k'i sen bɔ kalata ko in na fala ye sisan sa jateminɛlikɛlaw ye min faamuya ko in na fala ye nin coup d'état cɛ ka jan fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen n'o o kun gagné kalata la o mankan a tɛna na se o kɔrɔ min kɛ a ye nin labɛn ka nin kɛ tan cogo la ka nin bɛn a yɛrɛ kama k'a kɛ mɔntɔgɔla ye n'o tɛ coup d'état kɛra maa min na fala ye an ye coup d'état ye sago ye coup d'état ka kɛ la e ka se ka telefɔni ta ka maaw wele hali sɔgɔmada in na ale de bɛ ka laseli kɛ ale de bɛ ka weleli kɛ wa maaw y'a ko faamuya fala ye k'a fɔ ko coup d'état tɛ koyi
min ye ko labɛnnen don ko min ni a n'a ka sɔrɔdasiw bɛnnen don a kan n'a kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan wa min ye maaw bɛ k'a faamuya dɔɔni dɔɔni k'a fɔ ko Guinée Bissau n'an m'an farati a bɛ gɛlɛya nka fala ye Guinée Bissau coup d'état min bɛ yen n'o y'u ka jamana yɛrɛ segin kɔfɛ n'a bɛɛ lajɛlen ye i b'o dɔn wa o kɛra novembre kalo tile 14 san 1980 san o waati o y'a sɔrɔ min ye commandant min bɛ yen n'o ye João Bernardo Nino Vera ye ale de tun ye premier ministre ye wolomasiri taba tun b'ale ka mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ye maa min bɔ fanga la o ye Luiz Cabral ye n'o ye Amilcar Cabral ye ale balimakɛ ye ale de tun kɛra u ka jamanakuntigi fɔlɔ ye fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana sɔrɔ mun fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye Luiz Cabral ye ko min ye Sierra Leone kasa b'a ale fɛ kosɛbɛ sɔrɔdasi ninnu ko sa ko olu ye Bissaukaw ye olu t'a fɛ o maa ka to olu kunna fanga la u ye ale gɛn ka bɔ yen n'o ye Cabral min yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ka taa fo u taara fa laginɛkaw fɛ yen ale Cabral ale balimakɛ o de tun kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw nana Cap-Verdkaw fana y'u sama ka bɔ pewu Guinée Bissau la fala ye ka t'u fana ka parti sigi o la sa min ye Nino Vera ye ale kɔni ye jamana ta nin cogo in de la n'i ye Guinée Bissau ta k'a lajɛ fala ye maa fɔlɔ min kɛra jamanakuntigi ye n'o ye président de la République ye ni coup d'état kɛra a la o ye Louis Cabral ye a sigira min ye septembre kalo tile 24 san 1973 u y'a wuli ka bɔ yen novembre kalo tile 14 san 1980 João Bernardo Nino Vera ale sigira novembre kalo tile 14 san 1980 a wulila ka bɔ yen coup d'état fana fɛ fala ye mankanba de wulila u y'ale de boso k'a tigɛ kɔni o kɛra mai kalo tile 7 san 1999 ale kɔfɛ sa Malam Bakey o nana sigi fala ye ale fana tun bɛ ka intérim de kɛ k'a daminɛ sa mai kalo tile 7 san 1999 ka taa se mai kalo tile 12 ale ma mɛn dɛ u y'ale fana gɛn ka bɔ yen Ansoumani Mané o nana mai kalo tile 12 san 1990 ale fana tilala ka wuli tile 2 o kɔfɛ sabula ale ta surunyana n'a bɛɛ lajɛlen ye mai kalo tile 14 fala y'a lajɛ dɛ mai kalo tile 12 san 1999 mai kalo tile 14 sɔrɔdasiw y'ale fana gɛn ka bɔ yen min ye Malam Bakey ale tilala ka segin ka na tuguni fanga la han u y'ale bila interimiya la tuguni sabula wulikajɔw kɛra fo ka taa se 2010 ma o de kɔfɛ sa an terikɛ nana Kumba Yala u ye coup d'état k'ale fana na septembre kalo tile 14 san 2003 u y'ale bɔ yen min ye Verniso Korea ye o nana sigi u y'o fana coup d'état k'o fana na san 2003 septembre kalo tile 28 jamanakuntigi min nana kɔfɛ sa o ye Ariko Rosa ye ale ye fanga daminɛ septembre kalo tile 28 san 2003 min ye octobre kalo tile fɔlɔ u ye transition fana sigi ale fana kɔfɛ sa san 2005 k'ale fana bɔ yen João Bernardo Nino Vera a segira ka na tuguni koyi nka zen u ye sɔrɔdasiw de bila k'ale kɔni bɔ baara la pewu k'a ka ko bɛɛ lajɛlen ban o la sa jamanakuntigi wɛrɛ mun sigir'o kɔfɛ o ye Pereira ye Pereira ale fana ma tɛmɛ san 2 kan o kɔfɛ sa Malam Bakey segira ka na tuguni ale kɔni kɛra jamanakuntigi ye nka ale fana ma mɛn fanga la u y'ale gɛn ka wuli k'a bila ka taa faransikɛw fɛ yen a yɛrɛ fatura k'a to yen min ye jamanakuntigi min bɛ yen sa n'o mɛnna dɔɔni o ye Samuel Sirif Toye ale kɔni sera ka san 3 ɲɔgɔnna kɛ a la nka o kɔfɛ min ye drogue ko affaire o tilara ka na wuli tuguni u y'ale fana wuli ka bɔ yen fala ye ni ne ye jamanakuntigi ye fo ka na se février kalo tile 27 san 2020 o de kɛra Umaru Sisako Anibalo ale sigili ye a fana ye sɔrɔdasi ye nka a ka sigili senfɛ maaw kun banna a ma a kun ye tako 2nan de bolo wa Ginekaw fɛ yen fala ye ne b'u ka jamana sigira maa ma deli ka taa tako 2nan maa ma deli ka kɛ président ɲini siɲɛ 2 o ma deli ka kɛ a yɛrɛ y'a fɔ o don n'an bɔra yan an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen ko Ousmane Sonko